Awo kaja aketo ikisiki bashite an denkɛ Yusuf ka kuma don n t'a dɔn n'a sɔrɔ I bɛ sungurunin nin dɔn Ami dugu kɔnɔ a sera an ma yan a ye hakilina caman fɔ n ye a y'a yira n na k'a fɔ waati dɔ sera a kan ka furu a y'a yira n na fɛnɛ k'a fɔ ko muso I kɛra cogo o cogo furu waati de b'i la a ko hakilina diyara n ye kosɛbɛ n'i ye den musomannin ye k'a fɔ ko nin hakilina sugu b'a la I kan ka a tigi bilasira ni hakilina ɲuman wɛrɛ ye o de la sa ne fɛnɛ y'a ŋaniya k'a fɔ n ko n denkɛ Yusuf n n'a sen donna dugu nin kɔnɔ yan don o don n ko Ami bɛ k'a muso ye walasa a kana bali la walasa I ka bɔ a kalama I k'a dɔn k'a fɔ ko I denkɛ fɛnɛ ye muso sɔrɔ muso min kan ka furu o de kun ye wele kun ye n'a ma k'i ma baasi ye I kun ka to Yusuf ka jɛɲɛ muso ɲini o kɔni ye ne hakilina ye dɛ n'i ka hakilina faamu nka anw fɛ yan ni faw y'a bila yɔrɔ min na den tɛ se k'a bɔ yen ne de b'a dɔn min ka ɲi den ma wa ne de b'a dɔn min ma ɲi den ma fɛnɛ o de la ne ye Ami ɲini ka bila yen aya muso kɔni da tɛ furuko la o ye cɛw ka kuma de ye n'aw y'a bila yɔrɔ min na an b'aw kɔ yen ayiwa I wele kun de kun ye awɔ I bɛ se ka taa n bɛ na Allah aba ajilba abedi korbaite bashitila alhamdulillah aba sesi aya bashit abo ebedi bashite no bashite tabarakala awo esikita bashite no korbaite alhamdulillah aba denmisɛnnin dɔw kun I ye denkɛ bila ka taa n wele awɔ I ko k'i mago bɛ Isa kɔni kosɛbɛ awɔ basi tɛ Ala kana kɛ basi ye Burulayi sera ma yan nɔ Burulayi awɔ a ye bonya dɔ dan kɔrɔ ayiwa jeliba hɔrɔn ni a ka jelikɛ a taama n'a ye ɲɔgɔn ye sira min daminɛtɔ filɛ nin furu sira don k'i wele ka kuma bɛɛ ɲɛkɔrɔ ayiwa I bi fɛn o fɛn kɛ I bi o kɛ yasa ka woro ɲini joona ka taga di jaralakaw fɛ yen jaralakaw fɛ yen jaralakaw min filɛ kɔfɛla la yan nɔ awɔ I bɛ taa woro di yen joona Burulayi denkɛ min bɛ Faransi Isufu ko Isufu ye kibaruya lase a ma ko a timi a bɛ se yan alhamdulillah o tari o wagati fɛnɛ o nana bɛn ni jara denmuso min bɛ Ami a nana bɛn ni o ka kuma dɔ ye ale fɛ yen nɔ a taara a y'a jira ale la ko tiɲɛ na furu nege b'a la ayiwa a ye furu nege yira ale la cogo min na ale fɛnɛ y'a kanu k'a ɲini a denkɛ ye n'o ye Isufu ye yani Isufu ka se yan I bɛ taama daminɛ sisan nɔ an bɛ taa ni woro ye ka taa di jaralakaw ma k'a ɲɛfɔ u ɲɛna n'a y'a sɔrɔla maa t'a nɔfɛ u k'a d'an ma an b'a d'an denkɛ ma I y'a faamuya ne ko Ami ka ko a y'a ɲɛɲini kosɛbɛ jara denkɛ Ami jara denkɛ denmuso a ɲɛɲinina jeliba awɔ a ɲɛɲinina awɔ a ɲɛɲinina kosɛbɛ a bɛn'a kan ka bɛn a kan ne ma faamuya ka bɛn a kan cogo di ayi basi tɛ basi foyi t'a la ayi jeliba ni a y'a sɔrɔ la fɛn dɔ bɛ yen nɔ I bɛ se ka min ɲɛna a fɔ ɲɛna kan ayi an bɛɛ bɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ foyi tɛ yen sisan an b'aw ka bila la yarɔ ɲamakala ni dufa bɛ hɔrɔn na ɲamakala de y'a dufa ye kosɛbɛ aw mana bila coci la an kan k'o kɛ wajibi n'i wele o yɛrɛ de la Ala sɔnna basimalaba I y'a fɔ cogoya min na maa sira la taama basi tɛ wa ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ tabarakala o diyara n ye
wala sisan nɔ an bɛ taa so kɔnɔ joona an bɛ woro wari d'i ma i b'o san bi bɛɛ ka taga n'o ye n'Ala sɔnna ma an ka taa so ne b'a wala sɔgɔ kalama ka di dɛ nin ye hɛrɛ ye dɛ Badaba ndafie ami o gadi ndafie sani bojo na bani ya ndafie na wan bo folo si bodoma ara to wal badama ha na fara ko ala ka tel na ka cide kuma yin ce no re ndafie folo ban ne ko gon kala ko ko ten ja dawra fo on metala de ma ga feno be mota kana dima dima folo afo ay ne to fi badama ne kuma ro fe na efle ha epso metane ebe meta wala ebe me musu gana hala re batama ne ya fi yana kanga furu e ci tangi batama ni ne ga faransi takala te gelende jona batama ne che soro e burla de ngado isu ni tara faransi ta amena wala ore na le furu burla ni tara ni wuro an suka bayare awo wa wuro minena onyana sa abina doro ambe ko nga doro paraw woni tali fo France ebe tum so gana la ikele mi ga jubo ikele mi ga ko olu be ka ni ulti ne toro o ne tara sai fene ga musanga di ma ne tara ite tare ne tara yoro ni etara mul kadnya ibene sama France feni na quoi feni dime surtout ne be fe iboro ne fe ka ke bama ko kari sa an to di machine nunu anu ga kola ni nu ga jini nunu o te do yam ani kere hey ma ko ne tara ona bama ko sirle tano badama ulu daga gele do refo fem fo era fessa ibna jumede dinam bon sisa komi amadil ga neji yango na mbay telila may fene se ko ambale ko bla kana dima ikele ndoro du yimbe no gera ibe mo ko welo bi se kana laje ibi photo ibi se ka no sa ibi se ka da ko ngun sanfe ki joga photo tanai ami awore mi so wajani bon fene bi e kerema levru an chipsi olu yɛrɛ de kadine kosɛbɛ fo abe fɛn ŋɔnɔ tanto souvenir kelma le vunu yo ki dala ka to fɛn i be to ka chips ni da dɔrɔn i bu o ɲimi don i t'a fɛ yɛrɛ ani jus nunu an be fɛn mun ta fo be restaurant nunu tanto ne kɔni be se k'olu san ani barati i b'olu fɛ barati kɔni kadine parce que ne be to ka n kunkolo dilan ka barati ni ka min o be se k'i cɛ sɔrɔ ja yɛrɛ non yɛrɛ ni barati ni do ka to ka photo ta a be se ke du yɛrɛ bi ɲɛ b'i fɛ o la yɛrɛ o b'i furu i fana bisa ta faransa ni mala faransi bisa ta bamako ita sigi ne da fe wona furu dara sano ora antna nya furu ko kuma ni lete kuma wara fe ko bla bo sa go fendo fene bi no tanto fo nya bila kono tabe moko daka satige o yara baro da te ko patila te nga chaya on bisa gol be bla kana dima ibi daka san tege no shungom ni bol fe ni sano ni afamya no abe ya kila ko danga de bi ne ko wa ou bien muni on to ko dita odanga ma robim ki to faransi ka shinwa mu bla kana no bene afa ngo shinwa te soro ya bon am ska ke bonbon kana ke ni bo fe ntiga shinwa mu fe ntiga bomo fe bi nta fe shin na fori yana ke bita faransi be dawla on sisa batama ni tene ka suga mu fe nga kere ma levru be jako glace gurni be jako wa almu me fon fe sanga di me be jobe ko o shite problème se ka jobe ko wa ibito yange na ija faransi kasare be ku fe o ayi na ija etew ene minana kuma sare la ne fenyire o bora yoro mini france te kili o luka sama to france ko na to shuma min e kelma levru ko di joni ga do mea muso gana nyengudi ite mo ci wani mo ware ci ite ta batoma bi sheta ne fa ke ne terri me nyengudi asiri me ne ga furu nda ibai ne ga faransi ta ka ibai wo ibe ne amie ne jila ibe ne ga photo ibe ne ga snapuyi wallahi na la sonama me ta photo e feli yoro la ta photo ta ka chima na digirla ibe doge na ija Canada Umar Franci beta mata ke Franci beta mata o mata tere neji tere ha ni jabi dore be sabile bone ne ga teme ne ga tamba ga jiji o wafsa ne ga ni kuma nuni furu iski yanno ibaga jidi e bi shige ibaga jidi law ite furu tini shige ibaga jidi lari même ngato ngom ba do nyinige o wafsa ngata cheba woro do nyini i shige ibaga chila tanto ibi shiga o so ibaga chila ete dundala ete ke fin gombele ore dine gombele o dige le bi yerga gombele i shige tanto yifuge ni kologolo nyenwe ite furu mo te furu
Nsante. Somɔgɔw. Nba. Se. Nba. Kori baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Se. Nba. Ne bɛ ka bɔ a ka du de yɔrɔ ɲini. Buwa. Awɔ. Ne tɛ ka se k'o dɔn tan dɛ. Burulayi Dunbiya de ko don. Ah, ba Burulaya. Awɔ yanni a ka yɔrɔ ye. Awɔ somɔgɔw. Tɔɔrɔ su la. Nse. Nba. Mais ne yɛrɛ tɛ ka se k'i dɔn tan dɛ. Ayi e tɛ ne dɔn nka n'an sera Buwa fɛ yen. Awɔ. I n'an dɔn yen nɔ. Baasi foyi t'a la. A bɛ yiri kɔrɔ yen fɛ. Hakɛ to dɛ. Ne ko e yɛrɛ e ye jɔn ye ne ma se ka n dɔyɔrɔ foyi sɔrɔ e yɛrɛ. N'an sera ba Burulayi fɛ yen nɔ an na ɲɔgɔn dɔn yen nɔ an ka taa a bɛ yiri kɔrɔ. Yusuf. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ ala. Somɔgɔw dun. Nba. Bintu. E t'ale dɔn wa? Ayi ne ma se ka n dɔn yɔrɔ dɔn a la dɛ. Nin ye n denkɛ fɔlɔ de ye. Min tun bɛ Farajɛ jamana kan. Awɔ ale de filɛ. Ala ne y'a fɔ de nka ne ma n dɔn yɔrɔ dɔn a la. N bɛ n ka daga lajɛ ka na. Awɔ i bɛ ji dɔ soli ka na da. Awɔ. Baasi tɛ yen. Kana hali m'a fɔ mɔgɔ ɲɛna k'i bɛ nale. Buwa. Hali k'an wele an ka taa i nɔfɛ. Ayi n tɛ fɛ ka o y'i tɔɔrɔ de. O de la n ma sɔn ka fɛn. Ayi o kɔni tɛ tɔɔrɔli ye o. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Ɲɛmɔgɔw dun u bɛɛ ka kɛnɛ. U bɛɛ lajɛlen. Nba. U bɛɛ lajɛlen ko k'u ka foli f'i ye. O diyara n ye. N b'a dɔn aw ka mobili sumayara sa kɛ. Avion ka teli mɛ n'i sera aéroport la o tirikitɔrɔkaw de ka bon. A bɛna kɔnɔ u ka sanfɛfɛn na. N b'a dɔn fɛn nin kɔnɔla donni ka di sa dɛ. A kɔnɔna ka fisa yɛrɛ de ba. Ne ko ba ne ma se ka n dɔnyɔrɔ foyi sɔrɔ. Bintu. Bintu n kɔrɔkɛ min b'an ka dugu la tan. N t'a dɔn n'i kun b'a dɔn Amadu. Ne b'a dɔn. Amadu Tanyara a bɛ sanji 2 bɔ sisan. Ale ni a dɔgɔmuso de nana ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ du kɔnɔ yan sisan. A dɔgɔmuso ɲagalen kɔni. Ne ma bɔ kalama o. A Tanyara a bɛ sanji 2 bɔ sisan. Ma fɔ ɲɛna foyi. Ala ka hinɛ a la. Amina rabi. Ami. A ye fisa ma ni. Amina. Ala ko dugawu minɛ. Amina rabi. Ami. N b'a dɔn aw sɛgɛnna. Bɔn. Ni sɛgɛn tɛ 2 ye. An ye 1 kɛ dɛ. Non bɔn depuis don min na yɛrɛ ne yɛrɛ kɔni ye n ka saki ta ka bɔ du in da fɛ. Ne ni lafiya banna. Fo ka taa fɔ ko an filɛ don min na i ko bi. Bɔn u bɛ fɛn o fɛn fɔ nanzara jamana tagali la a ka jugu n'a bɛɛ ye. Nka i t'a dɔn f'i yɛrɛ ka kɛ. Don min na an bɛ taa bɔn an ye tagama min kɛ cɛncɛn sanfɛ ka bɔ cɛncɛn kan Ala y'a kɛ an sera ka ji lasɔrɔ. Ji fana sanfɛ u y'anw cɛ ka kɛ kuloni dɔ kɔnɔ Buwa. Makariko dan don dɛ. N'i yɛrɛ ye kulu in jɔlen ni min miiri bɔkun na i tɛ sɔn ka don a kɔnɔ. An donna a kɔnɔ an bɛ se ji camancɛ la. Kulu in dafirila. N'a ye Buwa kulu dafirila. An mɔgɔ 3 ni pe an de sera ka taa an yɛrɛ sɔrɔ ji tilayɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ gunin dɔ bɛ yen. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ ji kɔni camancɛ la sa. Taayɔrɔ t'an na seginni kuma tɛ. Wa su fɔlɔ fɛn finman dɔ bɔra ka na 1 ta an na k'i yɛlɛma n'o ye ji la. Yɔrɔ tagali an kɔni bɛ Ala deli cogo min an bɛ Ala deli ten. An bɛ Ala deli su an bɛ Ala deli tile. Su 2nan fɛn finman 1 nana mɔgɔ 1 ta. K'a k'a tɔ to ne ye. Ba ne ye Ala deli ni Ala wele. Ala deli tɛ Ala deli ye ne ma min kɛ. Su 3nan Buwa ne ɲɛ ma datugu. Hali ni ji lamagara dɔɔni ne bɛ wuli k'an jɔ. N tor'o de la Ala nana n'a ka na ye. U ka Croix Rouge mɔgɔw olu nana. Depuis olu nana ne ye n yɛrɛ yira olu la. Olu ɲana ne ma ka ne ta ka don ne y'u ka jamana kan. An selen u ka jamana kan taara ne ye dɔgɔtɔrɔso la ka taga lajɛ n'a sɔrɔ fɛn tɛ n farikolo la ka fura dɔw kɛ n na
yasa nye kojugu munnu ye sira la fo ka se ji sanfɛla ma o kana kɛ sababu ye ka kunkolo wuli lase ma sabu fɛn in bɛ caman de kunkolo wuli ba caman kɔni sigilen bɛ an fɛ yan nɔ k'a fɔ ko u denw taara tunga la u t'u kibaruya dɔn a sara wa a bɛ balolen wa a caman bɛ yen u ma sa dɛ ba fa de wulilen n'u la u t'u fa dɔn u t'u ba dɔn kuma t'u bɔ yɔrɔ ma ba magari ko don dɛ ne y'o de f'i ɲɛna o ne ye fɛn o fɛn kɛ wallahi i ye fɛn o fɛn fɔ sisan ne bɔra caman kalama yani i ka taa ne ye fɛn minnu kɛ ka d'i ma ani ne yɛrɛ ye fɛn minnu k'i kɔfɛ wallahi ne tun b'a dɔn k'e bɛ taa wa i ɲuman bɛ tila ka segin ne ma yan tuguni masa duwawu a tɛ bin dɛ i cɛ o cɛ i muso o muso n'i bɛ fɛn o fɛn na i bangebaaw duwawu ɲini fɔlɔ ni e bɔra ka taa taamala ka sɔrɔ i masaw t'a kalama i n'i masaw man di i m'i masaw duwawu ɲini wallahi ninnu kelen kelen de b'i sɔrɔ sira la depuis ne ye sɔrɔ fo ka n'a bila bi la i ma kumakan sɔsɔ i ma bɔ kumakan kɔ wa i ka hakilina tɛ foyi ye walasa ne ka se ka lafiya o do ba n bɛ kumakan kelen fɛnɛ f'i ɲɛna a bila i kunna k'a fɔ k'i ma foyi ye i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔla la fɔlɔ ni i ka hɛrɛw la dɔgɔmani ne ye e tɛ boli farajɛw nɔfɛ koyi farajɛw de b'e yɔrɔ ɲini ka na i nɔfɛ fo yan n'a ma kɛ i k'a fɔ ko ne tɛ burula ye n b'o layiru d'i ma komi i sɛgɛnnen don taa i ka t'i ko i k'i lafiya dɔɔni i ka tila ka na an bɛ kuma an bɛ taa bɔ an ka cɛso la a fɔ ko Bintu ka ji d'i ma i k'i ko y'a mɛn k'a k'i si yɔrɔ yir'i la A kɛra sɛngɛ yɛrɛ kibaruya dumanba dɔ de bɛ yan dunan dɔ nalen don dɛ Dunan jɔnni Baburule ko k'ale denkɛ de don Allah ni denkɛ de don Isufu awɔ Allah Isufu bɛ min a bɛ koliji la Allah ni denkɛ nana ko Bintu a taara min a bɛ k'a ko de ya awɔ a bɛ k'a a ye dumuni kɛ ya ayi a ma dumuni kɛ a nana a ma mɛn dɔrɔn Allah ni n'a famana ko ye a bɛ kɛ cogo di a dun nana ni ni Isufu ɲɛ bɛna kɛ naani ye Isufu taara mɛnɛ koyi i ma i bɛ kasi mun na Ayisa k'a bɛ ɲɛgɛn na basi foyi t'a la Isufu taara mɛnɛ Ayisa kana na kasi sa n'i kasi i bɛna ne yɛrɛ bila kasi la sa ne t'a dɔn yɛrɛ ko Isufu bɛ balo la bilen a bɛ balo la foyi t'a la foyi den kelen t'i den na Isufu taara bɛ san 5 bɔ fɛn fɛn ye san 6 a b'o bɔ awɔ a ka ɲi tan sa a ka ɲi tan a bɛ bɔ ɲɛgɛn na sa foyi t'a la an ka taa i ka ji min Isufu Allah e nana Modu Isufu e ɲina fi kun bɛ ne la ko Isufu basi tɛ i sigi Isufu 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 a kɛra kuma ye koyi a kɛra ten ma i mɔgɔ dun basi foyi t'u la basi foyi basi b'i sɔrɔ ma foyi m'an sɔrɔ Isufu ala barika la foyi m'an sɔrɔ ala ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya ko Isufu ami Isufu nana ma n yɛrɛ kun ko n bɛna taa bɔla ba Zumana fɛ yen nɔ awɔ ale ni Jeliba walasa i ko min faamana o ma ani n yɛrɛ teri minnu bɛ yen san n'o cɛ n bɛ tɛmɛ Buwa fɛ yen n b'a ɲɛfɔ Buwa ɲɛna awɔ
ma me baro ba ke sila ma kana ka sa ma ko be farale no do ala law kana ka si ala de ala tiya oh ma na ma nya ka kira ka ba kana ka si kunte ya me idadi ma nya di ke kana ka si o mai suis na me baro ba ke ya me mina nga fini changer kata bo fi ka soro ka tena ka chila Cha ben basali warum dama war bana peb eta bana ni ni ta bana ge ni bolongo ne kelen do jan ni re tabbe bana te iboro damara dun tagal fle ya dama be ga bi moko kan sisan ne re sirane badun iboro kamilunguru to fuardi ba wallahi flom ga tam sadri kasabi war kasabi utanga che bi joko wai ko aiko ebe mone ne kira ne faga ko sentene bolo tegetene bolo ibi se ka wuli kata ayi akadni an flare kata ayi ne ne kon tata dun ibeta ne tena tare wuli kata ye adama iri ko no ne tigi yere famu wa kliflani nan tigi famu ete se ka ne famu mi kadine ere tiga so ma doro hey dugu kamelen to an fladi an ta damana an ta kasabi uche an nan yere ken na folo tigi ya benge chana damada ta kan yere tene kungulu la o de kungulu la atene kungulu yere de la Allah assalamu alaikum adama benge Yusuf abtodi wallahi ba shwe kur bastila ijo kojo te lero do sa Yusuf ngo ha ala to boy na no me ina na biyere di ha ay kan ni sigi sa na chamantela sigi chamantela kur bastila no ba shwe tena la wallahi mi ha mala tanu yere tashi foi tila no ba shwe tena ha ay buni nda koy na la me jona jumene la bon on me français ha o ma ebe fa fon sa ke e do la panguru kono non do no kono mais ni bi sanfela ni yo ati jode ke fana sarama o be jocho godi Yusuf Yusuf ha ebe se ka doni fon faradila kununga hali ka doni fon wallahi bon ya bala yeno ani yan bon différence doni boni nyonga che kelen ta fiyo différence doni be mais waro ko kala chugo ni fana bi faso jamana ka o fana iba sur avantage ndo be be kiye kateme ko fela ka avantage yo mu c'est-à-dire fano be no munu be se ga ke sababu e be se ki yera soro ka soro deguntika wala ima ka kuma yana man na ante nazara ga no tere ga fo ko ali dumun go ta fanfela la a la fiale no mu dumun me bon dumun be no ni a tu be se ga 100 ans ko ke ka soro bana mimine okay ya bege ko 100 ans jul hamburger bala kuma nunu bombe che fa ko shawarma bala ko wale shawarma ali mi fendi bon lui fait be soro be che ou be sogo bu ka ke farni na ka la ma ka chukuna sugo la farni mana so dola ai sa do te shaki kono ai no fora sega na asa do na ma o sega na asa o fora a sega na mais am si ka dogla ya ko nunu dunro ni on ka share dunya on mangene suwa she mangene akon betena asugu dunu ti abe nyana bona la sonama awo ina li jarane mi impression no on ga ta base mana fi na la sonama en secteur mais na am boru bake na ya fam ya sonama Yusuf ala donc abe nimne awo abi dinde ba ya oke d'accord ne be sra ni sira bi bolo Yusuf ai ka gire kamere mo nyama me ka gire sa ere mu fam ni ngakula filiere ma domaine ngakula ko kabini sai ma yete ko ta bulula
nagara kana de tada mo fo amunu tedi wo amunu de afune ayi si den beke de dame dugu ya ibi to gongene man kan ka walu a ibi ni jo na ko sako munu de salo de manamana kan turuna bi flaire ma de barka bereten na ko mais dame dugu kuna ha nga hagli to ayerla mais bege kana ta kuy fin aw ay fin odiu am kila ka tisan sa Salam alaikum. Wa alaikum salam. Baz mana. Isuf do. Olu. Burlaga isuf do. Ko sabe. Tabarkala. Isuf bor mo ko bidi. Bashi foi tu lay. Amba. Ki kun taratu bu jamana ka. On me farasi. Subhanallah. Asa. Kaja. Naam. Ay nano. Damsan wala kana. Isa. Ayna. Ine wala Isuf famana dugi mo de. Damsan korola iko yanno. No yu yese sabe fiuma. Subhanallah. Angle. Baba shite sisa. Eko ni ibado. Sabu abe boya wakati mina. Oya so aga jwa doani nga ya so ebe yanno. Burlega Isuf. Allah, unyano ko Yusuf. Yenga Burulaga Yusuf. Yenga me Burulai bula. Burulaga de men to meno fak meto bu jamana ka. O de ni. Awa bade la. Ni rate Burulaga ni ne de ni. Awa Yusuf. Wallahi. Yenga odu. Is jati gudu. O ya la ere de nali jaranye. Idogom so fla ni dogo ko. Ya do ikole ibale dom zago ale fele ko fitini do ya. Ale ka kushi don mutete. I jidi Isuf makami ani sigla. I jidama. Bata ma ji seligana. Isuf. Sira jara. Alhamdulillah. Tabarkala de. Senga bargan. Ni tar tunga teta senga ko. Tunga ko ni ko kibe do alela. Ibi sigini senga. Sabu ni bora ifaso la kaba. Ibi ta jamana mina mimbi nyaye ito do. Nga ibi jona be ki sigina be. Amana ke chogo la iye chede ni. Sezi dama. Ai na nije aga jidama. Tiere la. Isufu ni jalenye bi ha. Papa ni ndene. Agmetu wa jamana ka. Na baba ka kuma po. Ligai. Ala ta wati muna ya sare ma free follow. Okay, basi lamoni. Ifa ka ine. Wallahi. Nyabala. Bulla kula bi chugo. Akulu bo chugo na. Anyedele. Ani bulle bolere. Ayo bashita agata wachila sa. Agata wachila. Ba. Isuf. Iboro mo ko bidi. Salamu alaikum. Wallahi bebe. Tabarkala. Ni tunya fune nyana. Kono nyatu me dai kambi. Ntu mafu ngalongi. Ala na wa duwo. Ana ko barka. Ne tarani man tarani man nana. Tabarkala. Al nasrula. Antagatola ko man noya. Kosebe. Cence tagama kata jiba intike. Ni duwo ni barkate. Mo ko keme saba. Ne kelen do ni sira kata jin kofe. Suna to be ko ni sara. Bere turala. Tiɲɛ la do ni barika ni isi ma ban. Ni ala min da jɔni bɔgɔ la i b'o kɛ. Maa kɛmɛ saba in bɛɛ sara. Ala ye e kelen ni kisi. An bɛ ala fo k'a barika da. I ye min kɛ tan dɔn. Den kɛnɛ a bɛ fɔ ne de ma den kɛnɛ. Ka bɔ i faso kɔnɔ ka taa tunga fɛ ka tunga gɛlɛya dɔn ka tunga kɔngɔ jugu dɔn ka minɔgɔ jugu dɔn maa jugu minnu bɛ sira fɛ ka olu dɔn nka o bɛɛ la ka wuli ka taa a bɛ fɔ de ma ko denkɛ fɔlɔ denkɛnin a kunkolo ye jele de ye n'a tira yɔrɔ min na o y'i ka cɛya dan ye nka cɛbakɔrɔ sira man ɲi i fama sira dɔ siɲɛ kelen ne yɛrɛ min sigilen filɛ ne zumana min sigilen filɛ kɛrɛfɛ ma sira dɔ siɲɛ kelen e de bɔra anw na k'e ka fɛn kɛ ka sira o ɲɛ ayi ma k'anw dɛ i nana nin cogo n'a diyara n ye i b'i ka so don n'ala sɔnna i y'a dɔn e nalen min kɔni filɛ nin ye sa dugu in kɔni kɔnɔ yan kɔni
Isufu dugu kan ka lafiya sisan sa dɛ. Ni Ala sɔnna ma. Ni Ala sɔnna ma. Ko caman mi falen. Ni Ala sɔnna ma. Ayi an ka bɛɛ di Ala ma. Tabarikala. A banna. Ko mi foli kun don. Awɔ. Ne bɛ a lajɛ ka sira ɲini. I bɛ sira ɲini. Awɔ i bɛ nin minɛ i bɛ woro san. Isufu yɛrɛ bila o bɛɛ la sa. Woro san. Ala. Nin tɛ foyi ye sa. Isufu sabali sa. Nin tɛ foyi ye. Ayiwa o tɛ baasi ye. Ni i ye nin ta nafolo min Ala k'a caman bila a nɔ la. Nka nin tɛ foyi ye. Bangebaya de ka bon ni nin bɛɛ ye. N'i ye hakili to i masaw la. Alhamdulilayi Ala yɛrɛ hakili bɛ t'u la. Ni diyara n ye kosɛbɛ. Baasi tɛ sira b'i bolo. I bɛ n ka foli f'i fa ɲɛna n'i bamuso. Awɔ mɛn. Nka i bonya bɛ dɛ. Pa. Tiɲɛ yɛrɛ la tubabu bilen ka dumuni ninnu ka di. N ko n'i y'a dun dɔrɔn i bɛ bonya. Isufu tun bɛ bonya wagati min na walahi. N'i kun ye Isufu bolokala ni i bɛ Ala kale ko alimɛti kisɛ. Nka o bilama ye. Tabarikala. An fɛ wa o ka di Ami Allah kibaru me dugula to kalamare kibaru wa jumɛn n lafiya fɔlɔ i nata Bamakɔ ka taa Bamakɔ i t'a fɔ astafurulayi i ye cɛ sɔrɔ cɛ wa ne yɛrɛ fɔ ne furutɔla dɔn jumɛn burulayi dengɛ sugu a kun fɔra i ma di cɛ ma n ko de nana Ami Batoma cogo di kana kana ya a nana yan nɔ ka bɔ Faransi ka na yan wallahi n yɛrɛ ɲɛ de ayi wa taara fɔ an ka du kɔnɔ yo min taara kɔ kan wallahi a nana y'a ye wa nin ɲɛlen don Eurobiyo de b'a bolo Eurobiyo dama nin ɲɛlen don ka nin bonya kɔnɔ furu kabako a dun kana ne fo a bɛ na e bɛ ka peresiri an tɛ taa tɔmɔ ka yɔrɔ fɛ Aisa ama kena fu manta to ci la wa ama ke kamna ama da ful afa am kata cin dola doro wala ama kena fu mama yi wala na yi sai wala yi su do kena fu ma ya ba aka ona yela ta ni kena ke su ni da to fu ka la bli isi ya ron ani aba fle pi anga fu kan ayo kemana semua terus si idan si semua si Bintu nyali nde dugu sungurumi Ami Batoma anu ndem sori Saba mo buyan sa aso mo si idan si ami mo buyan ko isu balmam sori awo sori awo isu dabe awo bashi ko tarabi so mbura ka to so ino awo kabis ayi atu ko fe awo ya wuli awo bashite me ga ondira nyuna awo awo hakli to nyuna awo ayame nada sonama nabta tlongela nabta furula nabta yoro aga tunu fe me pa ga tlonge nyuna tan de ya fo chugo ka beti na mo ko be cikala doro a da indoro kan fla wilam ta ko chube ke na de fem do dara ba nyi wala ay boy mi yere boy sa ite mo ko boy awo ko ti wodi ayi am foi fo ko abebe na ko tugum na doro am kila na yan ko am kila ka tuno fe awo se yaw danse ana mi ku se akana nyu ko de ayante gina tan awo amna awo aga foli fo yinga we se Ami ndem sore do yere buya atan ko am fo mo to lu fe ko baru jon na tara sisa ayi yosa na tara folo be du ne bi to kenema o le dan temeto ani itina nga bodo ke wala sani be du wala yama am tan ko sanga la ka nga fi ni siri ya kono ni jawla ne odun kana ni am ne ka kila ka signare